ani ke ani baraji ala mi an kafo vraiment be o ala barka man fo bidon bay lawroma ko son bidon bay lawroma ko son mena yiri dakamanna mi kuma fo bi anga conseil santé kon nana abena adamado nafa ko sebe ni yiri barka man te dore demba sinji ko demba sinji mo chama be demba sinji don do ba don do ta don mais mi te demba sinji don bena demba sinji don bi demba sinji e binde bin barkama min ban krefe ambe tama kan amba ni bin to tike jogo fe kafli ka soro dakamana do ni ba don demba sinji e mie itatike kafli tuni iba nyini de ka fara ɲɔgɔn kan ka ko ka jatle la ka to ka mi wagati bɛɛ ni y'a mɛn ko denba sinji a dabɔra min tɔgɔ yɛrɛ dara la ko denba sinji parce que muso denwolola kuraw a caman bɛ yen u bɛ se ka tile fila tile saba semaine kelen yɛrɛ kɛ sinji tɛna o sin na donc den bɛ yen mais sinji tɛ yen fo dɔw yɛrɛ bɛ leburu de bisi ka kɛ cuillère la ka to k'a di den ma sanni sinji ka na dɔw b'a fɔ tumu donna sin na bɛɛ b'i ta fɔ mais n'i ye nin bin nin yirini k'a tobi k'a di den wolola kura ma i b'a ye sinji bɛ jigin dans les minutes qui suivent sinji bɛ jigin o de la o y'a tɔgɔ la ko denba sinji n'i y'a kari fo ji jɛman bɛ bɔ a la ale de denba sinji ye an bɛna denba sinji mankutu fɔ aw ye denba sinji ye yiri barikama de dugukolo yɔrɔ bɛɛ la a tɔgɔ scientifique euphorbia hirta o de y'a tɔgɔ scientifique ye nasaraw b'a dɔn kosɛbɛ a bɛ furabaw caman a b'u la ni yiri in sini jamana na olu b'a dɔn sɔgɔsɔgɔw de fura ye sɔgɔsɔgɔ gɛlɛnbaw hari a b'u ka tuberculose furaw la u ka sɔgɔsɔgɔ gɛlɛnw bronchite aiguë a b'o bɛɛ la a b'o furaw la tout sèche tout grasse a b'o ka furaw bɛɛ la a bɛ pharmaco chinoise la kosɛbɛ pharmacopée chinoise a b'a la kosɛbɛ Inde olu bɛ sinzan de furakɛ n'a ye sinzan olu b'a dɔn sinzan dɔrɔn de fura ye yalɔ dugukolo in ka bon dɛ mais yiri in bɛ fɛn fɛn na a bɛ jamana fɛn fɛn na bɛɛ b'a dɔn ni fura dɔ de ye an fɛ yan dɔw bɛ sinzan furakɛ n'a ye i n'a fɔ Nigeria mais dɔw bɛ sugunɛkɛbanaw de furakɛ n'a ye a bɛ sugunɛkɛbana caman de furakɛ ka taa blénorragie la gonocoque syphilis chancre-mou chlamydia staphylocoque candidose n'o ye leminɛnpo ye a bɛ nin bɛɛ de furakɛ k'a furakɛ efficacement sugunɛkɛbana mana juguya cogo o cogo denba sinji ta i k'a wuli k'a min a bɛ jɔ ji jɛma bɛ bɔ mɔgɔ mun na joli bɛ bɔ mɔgɔ mun na mɔgɔ mun n'u bɛ sugunɛ kɛ a b'u jeni a bɛ nin bɛɛ de furakɛ muso mun trompe bouchelen don muso ka gynécologie bana caman denba sinji de b'a furakɛ Côte d'Ivoire u b'o fiyɛ n'a ye Côte d'Ivoire u b'a tobi k'a min a bɛ muso ka gynécologie bana caman de furakɛ denba sinji bɛ dɛsɛ gynécologie bana min na a ka dɔgɔ hari ovulation ni fɛnw a bɛ baara kɛ nin bɛɛ la cɛw fana b'a utiliser a ka ɲi cɛw ma kojugu cɛ caman bɛ denba sinji ta u b'a kɛnɛ sin ka ɲamaku k'a la ka kɔgɔfin k'a la kabako don cɛw ma non seulement a bɛ cɛ kɛnɛya mais a bɛ tila ka a denkisɛw saniya de ka denkisɛw bila mobilité la c'est à dire k'u kɛnɛya k'u saniya k'u kɛnɛya u bɛ se ka caya fana u bɛ caya cogo min donc bana dɔw bɛ ko oligospermie azoospermie asténospermie i bɛ se ka kisi olu ma cogo min a ka ɲi cɛ ma kojugu a bɛ bassin nettoyer a ka ɲi cɛ ma cogo min na a ka ɲi muso ma ten donc couple la n'a b'a min ɲɔgɔn fɛ walahi a ka ɲi fo ka taa dama tɛmɛ denba sinji bɛ bana caman furakɛ
anga bana gɛlɛnba ninnu bɛɛ denba sinji a tɛ dɛsɛ si la ka taa tension ma tension fura ɲuman yɛrɛ don tension min bɛ yɛlɛ kɔni tension min bɛ jigin a tɛ se o la dɛ parce que ale yɛrɛ bɛ tension jigin déjà donc n'i ka tension de bɛ jigin c'est pas la peine a tɛ se k'o layɛlɛ mais mɔgɔ ka tension bɛ yɛlɛ n'i ye denba sinji ta a b'a stabiliser de n'i tora ka taa kojugu yɛrɛ n'i m'a contrôler i bɛ taa hypotension na c'est à dire que i bɛ taa tension jigi la bana na donc i b'a ta avec modération i bɛ to k'i ka tension jateminɛ de a déconseillé don yɛrɛ mɔgɔ mun ka tension bɛ jigin kojugu olu man ka to k'a ta tuma bɛɛ i bɛ se k'a ta tuma kelen mais mɔgɔ mun ka tension bɛ yɛlɛ i ka tension fura yɛrɛ de ye nin ye surtout n'i y'a ɲagami dabilenni na dabilenni bisap n'i y'a ɲagami o la tension fura filɛ i bolo dɛ tension fura ɲuman yɛrɛ de filɛ i bolo parce que a bɛ veine déboucher a bɛ cholestérol dissiper ani thrombose ye jolisu fitinin dɔw bɛ to ka jolisira kale bon o yɛrɛ de bɛ na ni tension ye o ni cholestérol o de bɛ na ni tension ye ni jolisiraw bouchelen don mais nin fɛn in b'a déboucher de ale b'a déboucher de a b'o déboucher de ka bɔ yen a bɛ jolisiraw déboucher sukaro b'a fɔ k'a bɛ yɛlɛma ka kɛ graisse ye an fari la ale b'o de kɛlɛ sukaro tɛ se ka yɛlɛma tuguni non sukaro tɛ se ka yɛlɛma ka kɛ graisse ye donc a ka ɲi diabète tɔ ma kosɛbɛ a ka ɲi diabète tɔ ma c'est très bon pour les diabétiques nin fura in a bɛ cancer caman de furakɛ a bɛ cancer caman de furakɛ n b'a fɔ a ye leucémie min ye joli cancer a ka ɲi o ma kosɛbɛ a ka ɲi métastase ye fɛngɛ dɔw de kuru sugu dɔw de ye minnu bɛ bɔ an kunkolo kɔnɔna na an zɛmɛ yɛrɛ kɔnɔna na ka to ka zɛmɛ yɛrɛ minɛ ka to ka zɛmɛ minɛ bon vraiment n'o kɛra n'a ye place ba ta dɔrɔn i b'a ye vraiment ala k'an kisi o ye saya de ye mais ni métastase daminɛna ni commencé la ka denba sinji ta dɔrɔn a bɛ tunu o de kosɔn an b'a fɔ mɔgɔw ye analyse kɛ k'a filɛ fɛn min b'i la fɔlɔ ni métastase kɔni no a b'a la tunu tumeur c'est un antitumoral tumeur mana kɛ cogo tumeur fana ye kuru ye min bɛ to ka bɔ mɔgɔ yɔrɔ dɔw la a bɛ se ka bɔ i cerveau la a bɛ se ka bɔ i nun kɔnɔ a bɛ se ka bɔ i ɲɛ yɛrɛ la a bɛ funu a bɛ bonya f'i ɲɛ bɛ taa datugu a bɛ taa kɛ kuruba dɔ ye i ɲɛ côté la a bɛ se ka tumeur bɛ se ka bɔ mɔgɔ yɔrɔ caman na mais ni fura in c'est un antitumoral a bɛ tumeur kɛlɛ non fura dakamanan don insuffisance rénale min ye banajuguba ye a bɛ mɔgɔ faga yɔrɔnin kelen a fura ɲɛnaman de ye denba sinji ye insuffisance rénale kelen fura de ye denba sinji ye k'a wuli dɔrɔn k'a min o dɔrɔn no fɛn wɛrɛ t'a la kana foyi fara kan biyɛndimi n'an ko biyɛndimiw ka ca cirrhose de foie bɛ yen hépatite bɛ yen banajugubaw don hépatite ninnu olu bɛ mɔgɔ biyɛn yɛrɛ de détruire complètement mais i sɔmina ko hépatite b'i la dɔrɔn commencez ka denba sinji ta les maladies hépatobiliaires commencez ka denba sinji ta n'i ye denba sinji ta wallahi i b'a dɔn fɛn min bɛ yen denba sinji manamana fura tɛ ne yɛrɛ bɛ kariya ka farafin fura kelen pe min kɛ ɲɛ na n bɛ kariya ka farafin fura kelen pe min kɛ ɲɛ na o ye denba sinji de k'a tobi k'a bila a ka suma n'a sumana n bɛ n jan kɔ kan ka to k'a tɔntɔn ɲɛ na n bɛ se k'a kɛ 5-6 fois dans la journée mais chaque fois n'i b'a kɛ i b'i da i tɔn kan de pour que a ka se k'a don i ɲɛ na parce que n'i y'a kɛ dɔrɔn k'i sigi ten a fɛngɛ bɛ bɔ n'i jan i tɔn kan n'a donna ka ɲɛ kɔfɛ i bɛ se k'i sigi apollo n'a bɛ fɔ ko conjonctivite non a ka teli o ma fo ka taa dama tɛmɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn su kelen su fila enfin tile kelen tile fila dɔrɔn o y'a bannen o y'a apollo bannen donc denba sinji bɛ bana min furakɛ a ka ca fo ka taa dama tɛmɛ tubabu yɛrɛ nana ye tubabu scientifique baw u nana ye ko non nin yirinin an kan ka nin foroba de kɛ ka diɲɛ bɛɛ servir u y'a ta u taara turu forow la a ma wuli u ye ko bɛɛ kɛ a ma se ka wuli a bɛɛ sara ko mais ko nin bɛ se ka kɛ cogo di yiri bɛɛ bɛ falen mais pourquoi nin tɛ falen u taara
a jateminɛ a bɛ yɔrɔ min na u taara mɛnɛmɛnɛninw de sɔrɔ u y'a sɔrɔ mɛnɛmɛnɛninw de bɛ to ka a kisɛw ta k'a turu Allahu akibaru nin tɛ miracle ye nin tɛ mystère ye donc mɛnɛmɛnɛw de b'a polliniser donc u y'a jateminɛ u y'a ye k'a fɔ jaga mɛnɛmɛnɛ tɛ yɔrɔ o yɔrɔ a tɛ se ka wuli yen donc n'i y'a ye a bɛ pousser so kɛrɛfɛlaw na so kɔfɛlaw la c'est parce que mɛnɛmɛnɛw ka ca yen yɔrɔ ninnu na o de kosɔn a bɛ falen yen donc u y'a jateminɛ nin fɛn barikama in a tɛ falen hali yɔrɔ ɲɛnama na sugunɛkɛyɔrɔw so kɔfɛyɔrɔw hali yɔrɔ ɲɛnama yɛrɛ tɛ mɔgɔ tɛmɛsiraw a bɛ falen yen kɛrɛfɛlaw de la mais n bɛ min fɔ aw ye fɛn barikama de b'aw bolo nin ye dɛ fɛn barikama de b'aw bolo nin ye Denba Sengi hôpital dɔ bɛ Sénégal ko Kër Massar clinique don u ye recherche kɛ ka taa bɔ fɛn dɔ kan min bɛ yiri nin na ko acide chlorogénique o acide chlorogénique olu y'a yira k'a fɔ k'a bɛ sida virus yɛrɛ de faga mais scientifique jɛnna ka enquête kɛ u y'a ye u ko olu ko k'a t'a faga complètement mais n'a kɔni bi n'i kɔni b'a min sida tɛ se ka développer i fari la c'est pas possible u y'a enquête kɛ u y'a fɛnw bɛɛ kɛ a tɛ se ka développer i fari la n b'a dɔn n'a delila ka histoire dɔw mɛn les prostituées kényanes ani Afrique du Sud ni fɛn ninnu na donc yiri ni a y'a ka baara kɛ ni jamana ninnu na kosɛbɛ donc mɔgɔ bɛ yiri in dɔn à travers le monde donc yiri min don yiri barikama don denmisɛnninw ka fura yɛrɛ don Côte d'Ivoire u bɛ to ka denmisɛnninw fiyɛ n'a ye kosɛbɛ mɔgɔkɔrɔbaw fana bɛ to k'a min donc Denba Sengi ye yiri min ye mɔgɔ kana fama a ma n'a bɔra n'i bɛ se k'a caman tigɛ i b'a caman tigɛ i b'a ja i n'a fɔ nana ye kana ja tile la i b'a ja suma na i bɛ to k'a wuli dɔɔni k'a min i b'a ye i ka bana caman a b'o de furakɛ dɔw b'a dɔn tɔgɔtɔgɔni fura de ye tɔgɔtɔgɔni mana juguya cogo o cogo n'i y'a ta a b'a jɔ net kɔnɔdimi mana juguya cogo o cogo n'i y'a ta a b'a jɔ net tɔnɔgɔ min ye kɔnɔnatumu ye kɔnɔnatumu fura ɲuman yɛrɛ de filɛ nin ye kɔnɔnatumu mana k'i kɔnɔ i kɔnɔ bɛ kɛ kururu i kɔnɔ b'i tigɛ dumuni tɛ yɛlɛma Denba Sengi ta dɔrɔn ni Denba Sengi ta i t'a kɔrɔfɔ mɔgɔ ye n'i kɔnɔ fana mana ja cogo o cogo fɛn bɛ i y'a dɔn n'i kɔnɔ bolila a bɛ kɔnɔboli lajɔ mais i kɔnɔ fana mana ja Denba Sengi ta n bɛ miniti damadama de d'i ma dɔrɔn i bɛ taa kabinɛ na tout de suite blocage min bɛ yen a b'i débloquer yɔrɔnin kelen a ka teli fo ka tɛmɛ donc Denba Sengi an tɛ se ka mankutu bɛɛ fɔ parce que n'an ko an b'a bɛɛ fɔ an kɔni ye caman fɔ sa dɛ an ye caman fɔ donc je crois que an bɛna dan yan bi nin ye bi conseil santé ye donc n b'aw fo k'aw waleɲumandɔn ani cɛ ani baraji a ye temps min ta ka nin conseil nin écouter vraiment ala ka a sara aw ye ala ka kɛ arijinɛ ye ala ka kɛ aw ye kɛnɛya ye ala ka a kɛ aw ye vraiment bonya ye ani cɛ ani baraji a ye n bonya ala k'aw bonya ni ala sɔnna a ma groupe in tɛ bin dɛ groupe in tɛ bin conseil santé caman de bɛ yen min kan ka na conseil santé min bɛ yen a ka ca hali 400 ye donc ni ala sɔnna a ma n tɛna to ka don jɛnya tuguni chaque jour ou bien chaque 2 jours n bɛna conseil santé dɔ bila parce que mɔgɔw b'a réclamer na kojugu donc vraiment ani ce ani baraji n kɔni bɛ min fɔ a ye an bɛ jɛ min na an tɛ jɛn lankolon na dɛ an tɛ publicité kɛyɔrɔ la an tɛ propagande kɛyɔrɔ la an tɛ foyi la an bɛ mɔgɔw bilala sira de kan dɔrɔn an bɛ mɔgɔ bilala sira de kan voilà donc bɛɛ k'i janto Denba Sengi la bi thème tun ye Denba Sengi ye vraiment n b'aw fo n b'aw waleɲumandɔn assalamu alaikum